Burkina Faso ka fanga ɲɛma Maître Apollinaire Kyelem de Tambela ale y'a ka san o san laseli kɛ wasaden bulon kɔnɔ an min wele ko discours sur l'état de la nation. Nin laseli nin kɔnɔ premier ministre walawalali kɛ ka taa jamana yɛrɛ taabolo kan kabiri capitaine Ibrahim Traoré ye fanga ta. Kalo 8 tɛmɛnin a y'a yira ko maa minnu y'u ka sigidaw bila baara bɛ kɛra yaasa u ka se ka sɔgɔ u ka dugu kɔnɔ. Grâce aux efforts consentis, an ye baara caman minnu kɛ n'an y'a filɛ jatili la min kuncɛra mɛ kalo tile 23 tɛmɛnin an b'a ye ko gwaso ɲɔgɔnna ba 20 sera ka sɔgɔ ka taa u ka sigidaw ra. sont retournés dans leur localité d'origine. Min ye jamana fila teriya tigɛdi ɲɔgɔnma ye premier ministre Joachim Kyelem de Tambela ko olu fana ye o taabolo yɛlɛma. Très vite, nous avons compris que le salut du pays jona anw y'a faamu ko an ka jamana kunkɔrɔta o bi bɔ n'an sera k'an ka teriw buguya ni jamana wɛrɛ ye min bɛ se k'a to an ka jamana yɛrɛ ka se ka basigi sɔrɔ ani ka kunkɔrɔta sɔrɔ a taabolo kan. O de kosɔn an sera k'an ka tigɛdi ɲɔgɔnma sabati ni jamana dɔw ye i n'a fɔ Chine, Russie, Iran, Venezuela. La Chine, la Turquie, l'Iran, la Corée du Nord et le Venezuela. Fanga ɲɛma ka laseli kɔfɛ Dirisa Konate n'ale ye Kennedy ka wasaden ye ale ko baara min diyara ale ye o ye bɛnkanni wale kɛlɛ ye. An bɛ se k'a fɔ baara ninnu kɛ na min kɔnɔ an bɛ se ka kɛ nisɔndiya baara o ye ka taa faso bolotigiw n'olu ye fanga sɔrɔ ka dankari kɛ caman makolo minnu bɛ kɛlɛjugu kɛra an na. Donc o tɛmɛnen kɔfɛ an y'a ye fana baara wɛrɛw bɛ n'o ye sirako ye ka taa dɔgɔtɔrɔsoko ni kalanko yɛrɛ fanfɛ fɛn o fɛn ye Burkina Faso ka nikanko ye a da sira dɔ a yɔrɔ bɛɛ la. Marie Antoinette Sendrego fana ye lasigiden ye wasaden bulo kɔnɔ ale ko baara min diyara ale ye o ye ko maa fɔlenw bɛ segira ka taa u ka sigidaw ra. An y'a ye ko kalo 6 tɛmɛnin ko caman kɛra Burkina Faso. Insécurité ni an tun ko fo an tun ka banba ale ka ban mais n'a y'a filɛ a ma ban fɔlɔ mais ko caman kɛra sisan kɔni attaquew nɔgɔyara sisan mɔgɔ minnu yɛrɛ u tun ko PDI minnu tun y'o ka bon ko ka boli o camanba bi segira u ka so donc o ye ko ba ye an dusu diyara ni gouvernement ka baara ni FDS ninnu bi baara ɲɛnaman kɛra voilà donc an ka foli b'u ye. Fanga ɲɛma Joachim Apollinaire Kyelem de Tambela ka laseli kɔnɔ fana a y'a yira ko samiya min bɛ da donna gouvernement bɛna se ka baara kɛ yaasa ka se ka dɛmɛba le lase sɛnɛkɛlaw ma. Nin tun ye Kade Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu, Burkina Faso.